bela jele mi me beda ko anga sabali anga munyu anga nyamine nambo fo falai awa donc dala ko tere ni enta fo mbi ta fo de o de bna ni furugu ye ni wati na mali mago ba dimbela bamana ngote ko ali makolon do me falai jamana jola i mago be fatola i mago be naluma la i mago be kodona la i mago be kodonbal la i mago be lagalagato la i mago be bela bena joro do jamana kono falai o de la so kono minangolo ni bena ta dono nga iki jija ka soro bu flasu la de falai nona ni mago sara ma no te walma no jimine oni te kuntle na kele aka gela ka saka baraka nyanfe anga to ya sanga meto ka wati mimbe ankuna ni wati na wati nogonte falai ma ya fo mayo wati nogonte ma fo mayo wati nogonte ka bodongo do katika baragero otunye ladai nga bibe taji ta faraka ibo diga program na jawgala wa bo wati ko ndaran nana o mata la de falai akon ka to mu kan an deburu to ka sugore law amunun saka mekana ngono marana de falai aturu se to do awere mo abna do ko an ko mi no falai jamanai ala hereke mali de ala fen chama ne di mali ma falai nga min gelara ama oye an yɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn ŋaɲɛ kun ka bɛn ka ko sigi sen ka baara kɛ n'i ye ko ta cogo lajɛ kabini fanga jaso kɛra fo bi falai ni maa min bɛ ko dɔn i bɛ ko kɔrɔ dɔn i kan ka miiri ka taasi i ni maa minnu bɛ tulon kɛ i ni maa minnu bɛ jɛ kɛ i ni maa minnu bɛ baara kɛ i ni maa minnu ye ko kɛ ɲɔgɔn ye falai n'olu bɛ ka dɔgɔya n'olu bɛ ka taa ala ka wele bɛ ka s'olu ma i kan ka jateminɛ kɛ bamananw ko ten ko n'i ɲinɛna i sigi kuma ko to kunna a b'a to i wuli waati bɛ gɛlɛya walayi ko dugutigi den ti to fo o y'a ye n'a bɛ ka don dugutigi fɛ yen n'o tɛ a bɛ fɛn kɛ min ti to foli ye bi jamana in mago bɛ mun na n'o bi bɛɛ da o ye bɛn ni kelenya ye e k'anw ka jamana in ta i k'a lajɛ falai anw donnen don ɲɔgɔn na cogo min i bɛ taa fila du kɔnɔ i b'a sɔrɔ bamanan bɛ yen i bɛ maraka sɔrɔ yen i bɛ kaadɔ sɔrɔ yen i bɛ kɔrɔbɔrɔ sɔrɔ yen i bɛ burudamɛ sɔrɔ yen falai sigi yɛrɛ o tilala tuguni k'an bɛɛ don ɲɔgɔn na k'an yɛlɛma o b'a to i bɛ se ka gindo ye ko dɔgɔnɔ don i bɛ tila ka gindo ye tuguni ko kɔrɔbɔrɔ don falai faamuya cogo yɛrɛ ɲɛfɔ cogo yɛrɛ t'a la tellement jamanadenw donna ɲɔgɔn na furu ni balima siraw ni sinji siraw olu b'an ni ɲɔgɔn cɛ cogo di k'an kala k'an bɛn k'an sigi k'an diya an ɲinɛna nin bɛɛ kɔ an bɛnbaw ye baara minnu kɛ falai ka sinankuyaw sigi ka kalimayaw sigi ka nimaniyaw sigi ka mɔdenyaw sigi ka mɔkɛyaw sigi nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔ de bɛ nin bɛɛ la falai an ka sigi kɔnɔna na ne si bɛɛ ne tɛ se ka fɔ n fa ma ko to dɔn nka ne den bɛ se ka tɛgɛ cɛ a tulo kɔrɔ o y'u ni ɲɔgɔn cɛ ko vieux con i bɛ k'an tɔɔrɔ han faut laisser mon père tranquille e den bɛ se k'o fɔ i fa ma nka a ka di ye nka ala i si de bɛɛ falai nimɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kalimɛw ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ kɛkun ye sigi ka nɔgɔya o bɛɛ kɔfɛ ka tila ka jeliw d'an ma tuguni ka alimamiw d'an ma ka kerecɛn ɲɛmaw d'an ma ka tontigiw d'an ma ka kodɔnnaw d'an ma ka jamana kɔnɔ ɲɛdɔnbaw d'an ma falai an k'an ka kodɔn kɛ k'an ka maanifinya kɛ k'an ka bɔ kɛ k'an ka diɲɛnatigɛ kɛ an yɛrɛ sinsin bere n'an ka tabiya n'an ka taabolo k'a bɛɛ sigi sen kan nka an nana ko anw kalanna falai anw bɔra sɔrɔbɔni na n'o tɛ anw di maa lamɛn anw de ye maaw ye maa minnu bɛ yen bi n'olu sɛnɛnen don kosɛbɛ na anw ma a fɔ yɔrɔ min maa tɛ se k'a don yen an y'a kɛ sa tubabukan yɛrɛ k'o yɛrɛ de k'an ka supasima ye wala n'i donna du kɔnɔ n'i b'i
ibi sari ni ye Dubai quoi ibi singa lafiya te fɛn bɛ ɲɛnabɔ cogo b'a kɔnɔ duba sigi cogo fɛn bɛ ɲɛnabɔ cogo b'a kɔnɔ i m'a ye an ka maakɔrɔ bɛ min fɔ an ye ko n'i ye kiiri o kiiri kun ta tɛ Marijɛ Ɲare fɛ yen k'a ma se ka ɲɛnabɔ u ka bulon kɔnɔ de bulon kun ye koba de fala ye nka anw ye nin bɛɛ fili kɛrɛfɛ anw ko k'anw mago tɛ foyi la anw kalanna démocratie anw jama k'anw kɛ fɛn wɛrɛw ye hali bɛnkan misɛnnin min tun bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wolo minnu bɛ bɔ kɔnɔ wolo kelen kɔnɔ bi fala ye olu tɛ ɲɔgɔn fɛ muso kelen denw olu ɲɛ tana ye ɲɔgɔn ye n'aw ko k'aw ka lafiya o la o kɔrɔ ko ala ko tɛ tiɲɛ ye dɛ aw ma se ka ko dɔw to ɲɔgɔn ye k'a dɔn k'a fɔ aw ka sigi n'aw ka adamadenya dilanna cogo sugu dɔ la aw ka se ka non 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 je ne suis pas d'accord hein non il peut pas se permettre grand frère dɔ o ye tiɲɛ nka a ta t'an bɛɛ ye han mais i bɛ ka fili i filila fo k'i bɔ fenêtre fɛ n'i ye an ka duw sigi cogo ye wala ye n ko Gima ye caciri dɔ bɔ ko kanu tɛ ka visa ko kanu tɛ ka visa ko in bɛ mun kan kamalennin dɔ dala teliya ma ale de taara ka bɔ Faransi ka na d'a somɔgɔw ma yan k'u k'a lamɔ k'a sɔrɔ a yɛrɛ de tun y'a laɲini a fa fɛ hɛn k'ale terikɛw bɛ taa États-Unis ni fɛnw na ko mais ko pour que a tɛna a fa ka dugu la u y'a bila ka na fala ye aéroport directement f'u ka burusi kɔnɔna Marakadugu la a taara yelen tɛ yen Suma ko yelen ko kuma tɛ yen bɛɛ ni i fa don bɛɛ n'i ba don bɛɛ n'i mamuso don tiga de bɛ wɔɔrɔ min ye kɔɔri de bɛ parata ziiri de bɛ da kabini cɛnin bɛ dimi fala ye a b'i sen kɛ ka kolon tan a bɛ daw kari a bɛ fɛnw gosi a tɛ sɔn ka taa kungo la ka n'a bana yiri lili yiri ŋɔmɔ yiri fara k'a bɛɛ lajɛlen kɛ k'a furakɛ k'a ban pewu a yɛrɛ tilala k'i sigi du kɔnɔ ka den tɔw n'u faw ye ka den tɔw n'u bɛnkɛw ye ka tɛnɛmusow ye a ko ja ko anw ka maanifinya yɛrɛ dilannen don an yɛrɛ fɛ yan yɛrɛ a ko a fa ma k'ale tɛ taa tuguni Faransi a ye adamadenya faamu fala ye Gima national ni ɲɔgɔlɔn bɔ kanu tɛ ka visa ko kɔnɔna na fala ye maa y'i yɛrɛ de o anw sigilen don cogo min na anw ka a lajɛ kɛ fala ye ne tɛ tilen k'a fɛ yen na n ko alimami ninnu n ko aw caman t'u jɔyɔrɔ dɔn an ka jamana kɔnɔ walayi fala ye alimami bɛ ko dɔ ɲɛnabɔ kiiritigɛla 100 tɛ se k'a ɲɛnabɔ dɔw yɛrɛ bɛ na dɔrɔn ka n'u ka problème fɔ n'i taara imam Ablaye Koyita fɛ yen fala ye Koyita bɛ min ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔ yan furu sira tagamako la furu mɔgɔw bɛnniko la alimami ninnu yɛrɛ bɛɛ de don fɛn mun bɛ f'u ɲɛna hali jamana kungo la fala ye ni e mɔgɔ m'olu dɔn k'olu bonya k'olu to yen e ko k'e ɲɛ tana ye olu ye a i bɛ fili ba la dɛ olu bɛ se min na e tɛ se o la o e bɛ min dɔn e k'o kɛ ban ni k'u to yen k'u t'a kɛ maa jumɛn bɛ ka kiyama fɔ an ye ka tɛmɛ olu ka fala ye a na se kɔni o an k'an ka baara kɛ an k'an ka jamanadenya kɛ an k'a dɔn k'a fɔ an bɔra min an bɛ taa min an ye jumɛn ye an yɛrɛ k'an yɛrɛ sugu dɔ fala ye lamɛnbaaw ka hakɛ to kuma dɔw la an dɔw bɛ kɛ i b'a fɔ k'an t'an yɛrɛ dɔn parce que n'e m'a dɔn e bɔra mɔgɔ min na i yɛlɛma ko 7 e ka n'o dɔn nka i fa dɔ i k'i mɔkɛ dɔ k'i mamuso dɔ olu ye jɔn ni jɔnw ye fala ye e ye yɛlɛma ko caman ye e fa o ye bamanan ye e fa ye bamanan ye e mamuso ye maraka ye i tɛnɛmuso ye surakaw ye burudamɛw b'aw fɛ yen e ba ye fila ye e muso ye kasonga ye ka bɔ Kayi e tɛ maliyɛn e ye mun ye o la dɔw tile k'a fɔ ɲɛna tuma min na ani Aliyu ni Faranjɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ nanzarakan na ko globe trotteur maa min bɛ k'a caman mɛn ne ko ne mɔkɛ yɛrɛ fana ye Mali trotteur ye koyi ko mun na n ko ne mɔkɛ tun bɛ sinafɔkan mɛn fala ye a tun bɛ miyankakan mɛn a bɛ dafinkan mɛn kɔrɔbɔrɔkan ni burudamɛkan kuma tɛ ka taa fara bamanankan kan o tɛ Mali trotteur o ye mun ye ko ayi ko diɲɛ kanba ninnu de ko don sa ko anglais espagnol ne ko anw fana fɛ yan ne fana mɔkɛ fana ye globe trotteur ye fala ye c'est que an yɛrɛ ma an ka i m'a ye ne ntalen ni ziiri ni fɛn ninnu fala ye n'u mɔgɔw b'u kɔrɔ dɔn an tilara o sisan waati gɛlɛya m'a to mɔgɔw ka masuma ɲɔgɔn kɔrɔ mais fɔlɔ e mana mɔgɔ yɛrɛ y'i ɲɛna fala ye
e b'a dɔn a non nin ka kɔrɔ ne mais mɔgɔ min ka kɔrɔ ni e n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la e kan k'i kɛ cogo di n'i b'o dɔn ka ban est ce que bɛ mankan ci o la mɔgɔ min bɛ yen n'o y'i dɔgɔnin ye i dɔgɔma ɲɔgɔn don a ye ko dɔ k'i la est ce que e kan ka girin ka futini jamana ka girin ka da o kan non parce que e dɔgɔ de don ka ban a ma se e ka fanga wɛrɛ yira a la ka ban o i bɛ kuma fɛ ni hakili de a bɛ ɲɔgɔn faamu mɔgɔw lamɔna o cogo de la fɛn bɛɛ tɛ fanga ye o donc f'an ka segin an yɛrɛ ma de i ye filaw ka taabolo ta o lamɔ in kelen de don i ye bɔbɔw ta o i ye marakaw ta o i ye sinafow ta o i ye kasogaw ta o i ye maninkaw ta o i ye burudamɛw ta o fala i ye kɔrɔbɔrɔw ta o nin bɛɛ lajɛlen n'a ka ladamu n'a ka tabiya n'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛnna fɛn kelen min ka mali kɔnɔ an ka sɔn ɲɔgɔn ye an ka sabali an ka muɲu sigi ka se ka diya o b'a bɛɛ kɔnɔ wa o y'a bɛɛ de fana ye n'o tɛ bamananden kɔni kɛlen ka t'i fa filamuso la kɔni yɔrɔ kɔni bɛɛ kan ka dɔn k'a fɔ k'o kɔrɔ sigi ka diya de filaw ye anw ka soforotugula de ye bagan maralaw de don n bɛnkɛnakaw ka hakɛ to u ka hakɛ to n ye n filila kuma na fala ye n bɛ yafa ɲini u fɛ ne mamuso ye maraka ye ne na se k'a fɔ ko ne bɛ fili n yɛrɛ ma n tɛnɛmuso ni n mamuso korokara tɔ minnu tun b'an fɛ yen fala ye siya bɛ bɔ u la e bɔra o du kɔnɔ e bɛ se cogo di ka na kɛ gɔn kelen na bila ye bamakɔ yan ka fili yɛrɛ ma pewu dɔw yɛrɛ u tɔgɔ ye ko tɛnɛbafin makasuba ko tina mag o bɛ ye e b'o ye maa min bɛ wele so musa ne ko ma bil i kɛ tɔgɔ k'o ye dugu kɔnɔ o bɛ gɛlɛya dɛ nin bɛɛ ka ɲi nka an ka dɔn an ye min ye dɔrɔn an yɛrɛ de kan ka dɔn anw ye min ye an bɛ mun fɛ mun kan ka sigi sen kan n m'a f'i ɲɛna kunun ko jamana t'a bɛɛ ɲɛnabɔ jamana t'a bɛɛ ɲɛnabɔ o non fala ye ni jamana b'a bɛɛ ɲɛnabɔ e yɛrɛ k'i miiri dɔrɔn k'i sigi k'a lajɛ dɔrɔn fala ye musa nana a y'a tile kɛ moribo nana a y'a tile kɛ atete nana a y'a tile kɛ jɔnkunda nana atete nana siɲɛ fila aya nana asimi ninnu bɛ yen bi a bil'i kunna ko don kelen u bɛ taa mɛ olu to yen e sigikun yɛrɛ ye mun ye mun bɛ kɛ e ka siniɲɛsigi ye o y'i ka jamana de ye i bɛ se ka mun ɲuman kɛ o ye o k'o ye bani i ni asimi ninnu yɛrɛ kana diya fo ka taa se lahara bɛɛ bɛ sɔn o ma i ye mɛ e ɲɛ tɛ fɛ k'i ka jamana e bɛ kɛ mɔgɔ sugu jumɛn ye mɔgɔ kan k'i ɲini k'i sugu dɔn parce que finalement hali maa minnu bɛ tile fila in na ne bɛ ka fɛn caman kala fala ye bɔlɔlɔ sanfɛ n bɛ Abibu caman fɔ yan l'enfant de Crémis parce que denmisɛnnin caman de bɛ yen tiɲɛna politiki taa sira fɛ fala ye politiki ko kɛcogo fɛ u kun tɛ se k'a faamu k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ se ka kɛ olu ka sɔn o ma parce que o ye politiki n'a kɛcogo ye hali o maakɔrɔw caman ma an cɛla yan anw sɔnna o ma an ma ban o ma o nka e b'o politiki fɔ o i b'o démocratie fɔ o i b'o liberté fɔ k'i to jamana jumɛn kɔnɔ o jamana bɛɛ min fɔlɔ Adam Cham Adam Diko tile fila in na a bɔra ka fɛn dɔ sɛbɛn bɔlɔlɔ sanfɛ fala ye a ko ale bɛ se ka fɛn bɛɛ faamu ale ni mɔgɔ bɛ fɔ ɲɔgɔn fɛn bɛɛ la nka min ye Mali ye ani maa to jɔ o la dɛ o y'an bɛɛ de ta ye an bɛɛ kan k'an jija o ka sinsin terroriste n'u ka terrorisiya bɛɛ ale tɛ u kanu a t'u tanu a t'u senkɔrɔma don n'u ka o terrorisiya wale ye mɛ kuntilenna minnu bɛ yen n'o olu ka di ale ye n'o ye ale yɛrɛ taabolo ye ale ye démocratie ni jamana taabolo faamu cogo min na maracogo faamu cogo min na nanzara sira fɛ o y'ale ka kuntilenna ye mɛ min y'a faso o y'a faso ye fala ye an ka sifin caman bɛ ka nin faamu bi ni nin faamuya man gɛlɛn yɛrɛ fala ye n'i y'a mɛn ko den a denna dɔ de la dɛ i kɔni n'o dɔn ko o b'i bolo i n'a dɔn ko fa b'i bolo i bɔra du kɔnɔ o ma bɔ sanfɛ ka cu an ka hakili to ninnu na parce que anw ka sigi dilannen don tellement teriw minnu ye filama ɲɔgɔnmaw ye olu bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ i m'a ye o de la ne k'u ma n ko kiiritigɛ sugu min filɛ n'an bolo nin fala ye u kan k'a lajɛ o kiiritigɛ suguya wɛrɛ kan ka sigi o fɛn caman bɛ taa tribunal la a taa kun tɛ tribunal la walayi o ye ka taa juge ka baara caya dɔrɔn n'o tɛ a taa kun tɛ tribunal la quoi donc nin ye maliyɛnw ka cadeau ye tilegan in na fala ye an bɛ hakɛ to ko ɲini u fɛ dɛ nka an ka sɔn an ka k'an yɛrɛ ye i ye filaden ye
waso n'i ka filadenya ye i ye bamananden ye waso n'i ka bamanandenya ye i ye maraka ye i ye burudame ye i ye kɔrɔbɔrɔ ye i ye sinafɔ ye i ye miyanka ye i ye bɔbɔ ye i ye dɔngɔnɔ ye i ye kasonga ye i ye maninka ye i ye serere ye i ye gesere ye i ye jeli ye i ye funɛ ye i ye maabɔ ye i ye gawulɔ ye fala ye an ka k'an yɛrɛ ye an ka bɛn an ka jamana in kɔnɔ anw de ye ɲɔgɔn gese ni ɲɔgɔn falen ye nin ye an don ka ye tilegan in na